an bɛ min fɔ la sisan o le ye ko Ivoirien caman kɔnɔna firilen don sabu ɲɛkelen ma sɔrɔ ni fitina ma min wulila Burkina ka taa sɔgɔmada la Ivoirien bɛɛ lajɛlen kɔnɔna firilen don sabu n'i y'a sigi ɲɔgɔn bɛn ni sabati k'a ka jamana kɔnɔ ile fana bɛ siran i bɛ jɔrɔ n'o ye fana ni sabula bɛn ni sabati n'o b'i ka sigi ɲɔgɔn fɛ ile fana lagajani ile fana bɛ lagafiya i ka a fan na an kɔni ye kuma caman mɛn foroba barokɛyɔrɔw la n'u ye internet ye kuma caman bɛ bɔla ye ka taa sɔgɔma nka hali bi komi ɲɛ kelen ma sɔrɔ a ko laban bɛɛ lajɛlen siginin de ka jɔrɔ mais ko kelen kɔni bɛ yen o fanba fari fagani bɛ min ko ye min bɛ kɛla Burkina Faso ni wagati min na sabu fangandafiri tuma caman na a b'a yira ko hali bi sabati ma don jamana kɔnɔna na o fana ye jɔrɔnako de ye n ye mɔgɔ caman ɲininka o bɛɛ lajɛlen segila ka na nin kuma ne kan jɔrɔ saranya o le kɔni bɛ yen ka caya. Aisha yan'an k'i bila ka taga Côte d'Ivoire ye mun ye fanga tigilamɔgɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana ɲɛmɔgɔw u ye mun de fɔ nin koɲɛ in na ou bien u ma fosi fɔ i ka da sumusumu la yan'i ka bɔ kuma la. Hali bi foyi ma fɔ hali bi o yɛrɛ ma ga don nin kuma na ban sabula Burkina Faso yɛrɛ an ma lɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Burma min bɛ yen walasa n bɛ se k'o ɲininka ko la u ma foyi fɔ hali bi an bɛ kɔnɔ min de la.